Mali an kodo temena Emmanuel Macron an ni Joe Biden chen suro akajugunin kabakwe akajugunin devalibantokwe. Barca demsen fiti nido temena nonon flan malo suro me ou konak akak konti si prime. Joe Biden kou Emmanuel Macron ma ouye kou nasugou beke, ouye plan nasugou bebo, ouye war nasugou bebo, oumase ka mali destabilize. Kou folo kera ouye Alassane Draman watra wile ka sakonan war cheka dama. ko alasan draman watara yɛrɛ mɛrsenɛrɛ dɔw sara k'olu bila ka na mali dugukolo sanfɛ komɛn ko, ko olu ma se ka mali destabilise ko filanan kɛra min ye k'u ye waricɛ ka di politiciɛn dɔw ma ko olu ma se kofɔ o politisiɛn kelen kilara tugunin ka taga kɛ poroblɛmu ye u da la ko sanan kra min ye k'u ye wari di zurnalisi dɔw ma ani videwomani dɔw Ko oluye kou nan soukou peke, olu mase ka mali destabilize. Ko fò o videoman nou an nin o zournal souk lera touni katake probleme ou dela. Ko men ko femye nan nan sede ou, kou ka lae, kou ka akou nyen yini. Akanak take probleme touni, probleme mou kajouni nin kousavay. Emanel Magronko, Joe Biden man, Kou se vre ouye, ko kou nan soukou peke, ouman se ka mali destabilize. Kou men, kou ouga mwen totora sede a oue, koni sede a ou desera, kou donkou donkou bana, kou jigit gera. Kou oube solisyon solisyon ke, pouke ouka se ka wardi sede a ouman, ouka se ka mwen di sede a ouman, ouka se ka strateji ira sede a oula, pouke ouka se ka mali destabilize, kou ga kek. maliyɛw min ka nimuru di bɛɛ ma 668 525